Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usmane Eric Jakite dɔgɔkun min daminɛna bi tɛnɛn na mɛkalo tile 6 ka taa bila karidon na mɛkalo tile 12 o b'a yira k'a fɔ an bɛ funteni kalo filanan na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na funteni kalo filanan tile 15 o dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila funteni kalo filanan tile 21 na doloba min nɔrɔ barikalen don n'o o ye sigilolo ye sigilolo ale de nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu ni u jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ wa ninnu ka ko ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔdenw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw olu bɛ aw ye hali n'a sɔrɔla dontaw olu fanga ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma nka hakilisigi bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni dusu ye cogoya min na aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni cɛsiri ye cogoya min na dɔgɔkun laban tɛna kɛ ten cogo la kamasɔrɔ aw b'a fɛ aw ka laɲiniw ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun laban ye cogoya min na dɔgɔkun laban na aw ka laɲiniw tɛna se ka sabati ten nka wulikajɔ ale ni cɛsiri mun ni aw y'a kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na aw bɛ se ka aw jigi da o jaabiw ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ tɛnɛndon n'o bɛ bɛn mɛkalo tile 6 ma o de bɛna a yira k'a fɔ aw ka ko bɛna daminɛ ni cɛsiri ale ni wulikajɔw ye nka fɛn min bɛ tali kɛ sumayawale kan olu b'aw ka ko la ni dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ halisa Mercure ale min bɛ kuma ni hakili ye ale sigilen don aw ka so kɔnɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ sanga ni waati aw bɛ ko nataw la aw bɛ fɛ ka waleya minnu boloda aw ka se ka aw hakili to olu la ka se ka jateminɛ kɛ olu kan o la jateminɛ minnu ni aw bɛna kɛ ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye o jateminɛ ninnu bɛ se ka kɛ wasa ye ka se aw ma kamasɔrɔ Mercure a b'a yira k'a fɔ fana aw ka kumakan olu bɛ se ka wasaw fana lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye fɔ aw ka se aw ka ko kɛcogoya la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mɛkalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛsodenw funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni nisɔndiya ye ale ni kɛnɛya walew o de bɛna kɛ sababu ye ka aw ka laɲiniw k'olu kɛ sɔrɔfɛn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la kamasɔrɔ mardi don ni o bɛna bɛn mɛkalo tile 7 ma ka taa se mercredi ma n'o bɛna bɛn mɛkalo tile 8 ma kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so kɔnɔ o bɛ aw ka timinandiyaw ale ni aw ka yɛlɛdaw ko fɔ ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw bɛ se ka waleya de kɛ aw bɛ se ka wulikajɔ kɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la ko wulikajɔ sabati o bɛ se ka kɛ sababu ye aw bɛna aw jigi da wasa minnu kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye a bɛ se k'aw tɛgɛ da o wasa ninnu kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mɛkalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la mɔgɔ minnu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka u ka ko jateminɛ ka ɲɛ ni hakili ye kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la dépense inutiles ale ni mɔgɔ wale kungow olu bɛna se ka aw sɛgɛn ale ni yɛrɛkɛli walew kamasɔrɔ aw bɛna se ka wariw yɛrɛkɛ ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ alamisa don ni o bɛ kɛ mɛkalo tile 9 ye ale ni jumadon ni o bɛ kɛ mɛkalo tile 10 ye o de bɛna yira k'a fɔ wulikajɔw minnu ni aw y'a kɛ ka bɛn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ma a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye kunkɔrɔta siraw olu bɛ aw ye dɔgɔkun laban camancɛ yɔrɔ wagatiw de fɛ wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka sigidala mɔgɔw ale ni aw baarakɛɲɔgɔnw aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma fo ni aw yɛrɛ kɛla sababu ye ka se ka wulikajɔw k'olu dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wasaw ale ni kunkɔrɔtaw a b'o fɔ aw ka ko la ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw ale ni aw ka hakilina ko olu ka can kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka o tɛna se ka aw bali ka se ka aw saliya aw ka baaraw la aw bɛna dɔgɔkun ta ni hakilina minnu ye o hakilina ninnu bɛna se ka waleya ka ɲɛsin aw ma ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye samedi ni o bɛ bɛn mai kalo tile 11 ma ale ni karidon ni o bɛ bɛn mai kalo tile 12 ma aw ka wulikajɔw aw bɛ se ka aw jigi da olu jaabi kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma jigiya wale minnu bɛna na fɔ aw ye dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la o jigiya wale ninnu aw bɛ se ka aw jigi da olu sɔrɔlu kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye layidukan minnu bɛna na ta aw ye dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka aw jigi da olu kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw bɛna hakilina minnu ta aw bɛna jate fɛn fɛn de bɔ jate ninnu tɛna kɛ sababu ye ka se ka aw ka wulikajɔw ale ni aw ka hakilina kow k'olu sabati aw ye o b'a yira k'a fɔ n'aw bɛ se aw ka se ka aw gɛrɛ mɔgɔ wɛrɛw la mɔgɔ minnu fana bɛ se ka aw dɛmɛ ni hakilina ɲumanw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka hakilina kow ka ca nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dépenses inutiles olu bɛ aw kun kan wa fariganw olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔ basigi ale ni jateminɛ aw ka se ka olu kɛ aw tagama bere kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan siraw olu tɛna timɛ i n'a fɔ aw b'a fɛ cogoya min na layidukan siraw gɛlɛyaw bɛ olu kan ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw samiya kalo sabanan denw viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw fana ka layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛna don olu la mɔgɔ minnu ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni u bɛ se ka kɛ sababu ye ka garisɛgɛ di aw ma nafoloko ta fanfɛla la olu mɔgɔ ninnu sumaya bɛna don olu ka ko la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw fana layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu layidukan ninnu siraw bɛna na sumaya kɛrɛnkɛrɛnnana ɲɛtaga siraw fɛ ale ni garisɛgɛ kow fɛ olu ɲɛtaga siraw olu bɛna na sumaya a b'a yira k'a fɔ aw ka kun ni aw yɛrɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa musaka min bɛ aw bolo aw ka se ka hakili to olu la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ ni yɛrɛkɛlɛ walew ye aw sɔrɔ walima ni aw nana nafolo ninnu ta ka se ka don daw fɛ a man ka don da minnu fɛ i bɛna ye k'a fɔ dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ min na aw bolo gɛlɛya bɛ don aw ka sɔrɔ ko la kamasɔrɔ garisɛgɛ siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw olu fana ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min sudɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawla kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ layidukan minnu bɛna na ta aw ye aw sɔrɔ kɔrɔw aw bɛ se ka aw jigi da olu kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ale ni layidukan minnu kun tala aw ye don tɛmɛnenw kɔnɔna na ni olu kun dɛsɛla ka ɲɛnabɔ aw bɛ se ka wuli olu nɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ni a ci balalen don aw bɛ se ka wuli aw ka cikanw nɔfɛ a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw kan ka cɛsiri de ni aw nana saliya i bɛna ye aw ka laɲini caman olu tɛna kɛ sabati fɛn ye o b'a yira k'a fɔ saliya walew ani nin sumaya walew aw man ka olu ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ cɛsiri ni jijaw n'a aw wulila n'aw ye dɔgɔkun daminɛ ni o ye aw bɛ se k'aw tɛgɛ da aw ka sɔrɔw kan ani aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya minnu na aw bɛ se k'aw tɛgɛ da wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛna na sabati ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ka se ka fanga sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ aw yɛrɛ sendɛgɛ de kɔnɔ kamasɔrɔ ni aw ye sabara don ka wuli aw ka ko ɲɛɲinini fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion
Scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye kɛnɛya siraw olu sabatilen don hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw olu ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ kamasɔrɔ don tɛmɛnenw na aw kun ka kamana gan ko minnu na ni aw kun dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ cogo sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka wuli olu ɲɛnabɔli fɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nka aw ka se ka aw kɔlɔsi aw bɛna ko ta cogoya min na ni fanga ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la i bɛna ye lagosi walew olu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye ale ni yeko kɛlɛw olu bɛ se ka ta ka aw sɛgɛrɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fɛ o b'a yira k'a fɔ aw ni mɔgɔ mɔgɔ bɛna se ka jɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la olu caman bɛna lajɛ ka se ka u profiter aw la de aw ka se ka jateminɛw k'olu caya ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ ye kosɛbɛ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la n'o tɛ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw Sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka kungow ka ca kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ni aw ka b'a bɛɛ ɲɛnabɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati fana ye gɛlɛya bɛ se ka don aw ka ko la o b'a yira k'a fɔ aw ka se k'a ka ko ta ni hakili ye fɛn o fɛn mana na ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw fanga tɛ se fɛn o fɛn na aw kana don o da fɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun laban bɛna kɛ birisa ɲagami ye aw bolo a b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni aw y'a hakili to aw ka ko kɛcogoya la kamasɔrɔ aw bɛna fɔ k'aw bɛna sira caman de ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka sira kelen ta o de bɛ kɛ sababu ye aw bɛ taa ka wasa sɔrɔ o sira kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma layidukan minnu bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'u dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ aw bɛ se ka wuli olu nɔfɛ aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw Capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la jama lajɛyɔrɔw ale ni jama mayɔrɔw olu bɛ fɔn fɔ aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw ni jama tɛ kunkilenna kelen ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilinaw aw ka se ka baara kɛ ni aw ka hakilinaw ye o de bɛ kɛ sababu ye jigiya siraw olu bɛna se ka barika ka ɲɛsin aw ma wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la mankan mana se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka taa ka aw yɛrɛ bolo dan o b'a yira k'a fɔ aw ka kun ni aw yɛrɛ ye aw ka se ka ko kɛ ni jateminɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ janfawale caman olu bɛ aw kun kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka ni aw ye basigi kɛ aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera ale ni ka jateminɛw fana bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ i bɛna ye k'a fɔ jan caman bɛ yen nɔ janfa caman bɛ yen nɔ olu siraw latigɛlen don olu siraw fɛlɛw tigɛlen don ka bila aw ɲɛ i bɛna ye k'a fɔ aw bɛna se ka kunbɛ cogo sɔrɔ olu la aw tɛna bɛn o dingɛ ninnu kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ fo aw ka kɛ jateminɛlikɛla ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina lafiyaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ hali n'a sɔrɔla dontaw olu fanga ka dɔgɔ aw ka jija ale ni aw ka jateminɛw ale ni aw ka ko kɛcogoya o bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw mankutu k'olu bonya diɲɛ fan wɛrɛw fɛ o b'a yira k'a fɔ kibaruya olu siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ janfɛ kibaru olu siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw tanunen don kosɛbɛ aw bɛ ko o ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka baara kɛ ni tiɲɛ ye o de bɛna kɛ sababu ye jigiya sira min ni a b'a ɲinina aw bɛna se ka aw ka jigiya siraw a bɛna se ka olu sɔrɔ mɔgɔ kura yew ale ni sɔrɔ kuraw a bɛna se ka olu sɔrɔ walima ka se ka olu kibaruya sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw de ka hakilina ko ka ca nka hakilina ko mana caya cogo o cogo n'aw ye sira kelen min ta nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka wasaw ale ni ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson fonɛnɛ kalo sabanan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ bɛ ka miiriya jugu
k'olu ta ni dɔgɔkun kɔnɔna na o de bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka aw ka problème k'olu tɔ caya kamasɔrɔ fɛn o fɛn sɔrɔli se tɛ aw ye fɛn o fɛn se tɛ aw ye aw bɛ ka miiri ni olu ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ aw ka gɛlɛyaw olu caman sababu ye aw yɛrɛ ye aw ka baara kɛ ni sira kelen ye aw ka se ka baara kɛ ni hakilina kelen ye hakilina jugu minnu bɛ aw la aw ka olu bila nin dɔgɔkun kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ wasa min ni aw b'a ɲinina dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka dekun a bɛna yɛlɛma ka kɛ wasa ye aw bolo nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o tɛ ni aw tola miiri jugu bolo ale ni aw ma sira kelen ta fariganw ale ni sumaya walew olu bɛ se ka don aw ka ko la ka se ka aw ka ko ɲɛtɔla k'a tiɲɛ o b'a yira k'a fɔ aw ka ko ɲɛtɔla aw bɛ se k'a tiɲɛ k'a sababu kɛ aw yɛrɛbakun ye aw ka hakili to aw ka ko kɛcogoyaw la aw ka se ka aw mankun nin dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ kuma olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka lagosiw k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na baaraw aw k'a ka baaraw kɛ ni tiɲɛ i bɛna ye k'a fɔ kunkɔrɔta min ni aw b'a ɲinina k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw n'aw kula ni aw yɛrɛ aw ka ɲinifɛnw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛnw ye wa i bɛna ye mɔgɔ minnu bɛna kɛ sababu ye ka aw lagosi olu yɛrɛ bɛna tila ka na gɛrɛ aw la jigiya siraw ɲinini fɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ne lamɛnbagajɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min ni a daminɛna bi tɛnɛ mɛ kalo tile 6 ka taa se karidon ma mɛ kalo tile 12 an bɛ funteni kalo 2nan kɔnɔna na funteni kalo 2nan tile 15 dafala ka bɛn bi tɛnɛ ma n'o bɛnna mɛ kalo tile 6 ma ka sɔrɔ ka taa bila funteni kalo 2nan tile 21 na mɔgɔ dɔw ye ɲininkali kɛ samiya ko la ka se ka aw ladɔnniya samiya ma se fɔlɔ hali funteni kalo 3nan o ma se fɔlɔ donc mɔgɔw ka hakili to u yɛrɛ la san min nana san bi jɔ donc ni samiya nana se n'a y'aw sɔgɔlen to an na an bɛna a fɔ aw ye samiya don don yɛrɛ a bɛ don don min yɛrɛ an bɛna se ka kibaruyaw k'olu da aw tulo kan ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'aw ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan ka se ka i kan ka baara nasugu min kɛ ka se ka olu dɔn i kan ka wulikajɔ minnu kɛ ale ni bana minnu bɛna na i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na dolo sigilen don dolo minnu bɛ e ka garisigɛ so kɔnɔ a bɛna garisigɛ ɲuman lase i ma wa walima a bɛna i ka garisigɛw tiɲɛ wa walima i kan ka baara nasugu minnu kɛ ni i y'an wele an bɛna olu kibaruyaw an bɛ se ka olu f'i ye ɲɔ bɛ ɲɔ bugu nka ta kan b'a la ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana basigi